ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadenw ma dɔgɔkun kɔnɔna la sanga 30 ɲɔgɔnna an bɛ o kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa gafe minnu mana bɔ don o don ka se ka o lakale aw ye bamanankan na. An sigira kɛnɛ kan an minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka bɔlɔlɔw sanfɛ radio Joliba sanfɛ Bamako yan nɔ ani Segukaw fɛ yen min ye Sikasokaw ani Kayikaw fo ka taa se Motikaw Gawokaw Tɔnbɔkutukaw ani Kidalikaw an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw danse jamanaw kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan gafew la bakurunbaw an b'an da don o la ka sɔrɔ k'a tɔ walawala aw ye ɲɛfɛla la min bɛ tali kɛ l'essor ale bi yan jamanaw l'essor ko ayiwa bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ o bolonɔ bilala an ka jamana kɔnɔna la yan a mɛnna jamanaw ni bɛnkan sɛbɛn in a lawaleyali de kɛn bɛ gɛlɛya ye bi min ye marifatigi jɛkulu kɔrɔw ye olu ka fanfɛla o ɲɛfɔlen don ko in na a jala k'a fɔ kɛlɛcɛ kɔrɔw n'o ye combattant kɔrɔw ye aya ko o maa 26 ɲɔgɔnna olu bɛna don kɛlɛcɛw olu cɛla n'o ye Mali kɛlɛcɛw ye armée de ko don tako fɔlɔ yɛrɛ maa 13 ɲɔgɔnna olu yɛrɛ bɛna don a ko hukumu kɔnɔ o baaraw yɛrɛ bɛ daminɛ san 2 kɔnɔ k'a daminɛ san 2022 ka taa bila san 2024 na an bɛna o ɲɛfɔ aw ye sisan baloko gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔna la ni foyi tɛ se ka san jamana a jala k'a fɔ gouvernement filɛ nin ka i jɔyɔrɔ la ka kandigɛda yira jamana jagokɛlaw la ko sɔngɔ min dalen don fɛɛrɛfɛnw kan zena gouvernement ko ayiwa ale kɔni bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni maa o maa kɔni tɛgɛ tara k'a fɔ e ye dɔ fara ayiwa balo sɔngɔ kan i t'a filancɛ tigɛ dɛ l'essor de kumana ka bi an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen nouvelle horizon fana bi yan jamanaw ko Bamaja wale lamana dɔgɔkun laban in na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔrɔyan fan fɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko T-site an ka armée ka dagayɔrɔba min bɛ yen kan min bɛ yen a jala k'a fɔ Bamajiw taara bi a yɔrɔ kofɔlen kan an ka finitigi dɔw kɔni ni tora a ko la nka Bamajiw fana ni tora a la sabu u ka maa 5 ɲɔgɔnna an ka armée sera ka olu faga ko an ka finitigiw yɛrɛ maa 4 ɲɔgɔnna olu fana ayiwa ni tora a la nka duguden dɔw fana ayiwa u ka maires ka dankan olu fana dɔw ni tora a ko siratigɛ la min ye cadre d'échange politique ko nasira la o ye politique tɔn ye minnu faramɛ ɲɔgɔn kan u y'a jira k'a fɔ ko ayiwa kalata min bɛ yen n'o bɛ ka labɛn an ka jamana kɔnɔ k'olu kɔni b'a ɲini jamanakuntigi fɛ ayiwa maa min bɛ premier ministre la bi n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko a kana kɛ kalata ninnu labɛnba ye sabu ko maa tɛ se ka kɛ kiiri tigɛba ye ka tila k'a fɔ ko e bɛ lafasali kɛ o tɛ se ka kɛ an bɛna an da don o kunnafoni la sisan ni o bɔra yen nɔ libanaw l'indépendant fana b'an bolo kɔrɔ yan l'indépendant kumana a ko baara dɔw bɛ sen na sisan an ka sɔrɔ bosoba minnu bɛ yen ni an k'u ma ko conseil national de patronat du Mali ayiwa olu ka jɛkuluba in kɔnɔ ko a bɛna fɔ sariya kura dɔw bɛ ka taa CNPM kɔnɔ min bɛ ka kɛ sababu ye ka ayiwa maa min bɛ yen n'a bɛ fɛ ka CNPM yɛrɛ ɲɛmɔgɔya ɲini Amadu Di Jaje Sangare ko ka ale tigɛ ko ka bɔ baara la pepewu ayiwa jɛkulu dɔ wulila k'i jɔ k'o kɔni tɛ se ka ɲɛ fiyewu sabu ko nin ye janfa wɛrɛ de daminɛtɔ ye Amadu Di Jaje Sangare ale kɔ kan min ye babaliba ye l'indépendant kelen in kɔnɔna la yɔrɔ Mali sariya Cour suprême ko k'u ka mandat d'arrêt wuli ayiwa babaliba kama babaliba kumana a yɛrɛ ye jaabili kɛ ko in na a ko ayiwa ale ma kunnafoni k'a fɔ de ko ale tɔgɔ bɛ dossier la dossier min bɛ yen n'o kuma bɛ sen na bi Mali finitigiw ka minɛnsango kuma a ko dossier in n'u mago b'a la a bɛ BMS la u ka taa lajɛ a bɛ yen an bɛna an da don o fana na sisan o mana bɔ yen le reporter ale bi yan jamana reporter ko Mali dugukolo ko gɛlɛya n'i ye minnu bɛ yen n'o bɛ taa dugukolo suma k'a di maaw ma walima ni mɔgɔ b'i ka dugukolo la ka taa yɔrɔ ɲini u k'o ma de ko géomètre jamana ko n'i ye Mali dugukolo ko gɛlɛya n'i ye géomètre sen bɔ a la a tɔ b'a den dɛ jɔn ye nin kuma fɔ Sabele Abraham Jara ale yɛrɛ ye cabinet dɔ ɲɛmaa ye dugukolo ko fan o fan ayiwa a b'o ɲɛdɔn an ka jamana kɔnɔ ale de ye nin kuma fɔ reporter o mana bɔ yen le soir de Bamako fana bɛ yan jamana an b'a kuncɛ ni ale ye ko an ka ayiwa an badenkɛ min bɛ yen ni u k'a ma maître Mamadu Ismail Konate ayiwa sariya dɔnba ŋana don kosɛbɛ wa fana lafasalikɛbaa don n'an k'a ma ko avocat ko maître Mamadu Ismail Konate de balila Laginɛ jamana fɛ u ka premier ministre kɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma Kasori Fofana ko maître Mamadu Ismail Konate de kan ka t'o lafasa ko nka Laginɛ jamana ko k'a k'i dabɔ ko in na pewu sabu k'a ma yamaruya ka taa lafasali kɛ Guinée jamana kan sabu ko sariya dɔw bɛ yen ayiwa ko Mamadu Ismail Konate y'o sɔsɔ an bɛna o lakale aw ye sisan
limana ni de kunnafoni gafew la bakurunba damadɔw ye an bɛna minnu lakali aw ye an b'a daminɛ ni min ye o ye lesɔri ko bɛnka sɛbɛn min bɛ yen n'o bolonɔ bilala an ka jamana kɔnɔna la yan an y'a tɔgɔ da ko accord pour la paix et la réconciliation o ye ko bɛn tɛgɛdi ɲɔgɔnma maliden bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ minnu bɛ yen ni olu ye marifa ta u faso kama olu bɛ se ka marifa bila limanaw ka don ayiwa jamana ka bɛrɛ la min bɛ se ka kɛ u ye min yɛrɛ bɛ se ka don armée la limanaw o na don o la ko sigikafɔ dɔ daminɛna tile 5 ɲɔgɔnna an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya faaba la Bamako yan nɔ ni sigikafɔ in ko a kuncɛra a jala k'a fɔ a kuncɛli kɛnɛ kan limanaw hakililaba dɔw tara min yɛrɛ kɛra an ka jamana ayiwa maabaw ɲɛna i n'a fɔ premier ministre tun bɛ yen ayiwa ministre min bɛ yen n'o bɛ bɛn ni kelenya kunna ale fana tun bɛ kɛnɛ kan yen limanaw ka taa se médiation internationale minnu bɛ yen ni o ye diɲɛma ye minnu da bɛ Maliko kuma in na bɛnko la ani marifatigi kɔrɔw n'o ye ex combattants ye olu ka ɲɛmɔgɔw sema n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yen limanaw a jala k'a fɔ wuli kɛra ni hakilila minnu ye ni tile 5 ɲɔgɔn ye in na nin bɛna fɔ bɛnka sɛbɛn yɛrɛ a bɛ don ba la cogo min na ko o sigi ka fɔ filanan de filɛ nin ye ka kɛ nin ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani minnu bɛ yen n'olu da bɛ bɛnko kuma in na olu bɛɛ lajɛlen da tun bɛ a ko la lesɔrɔ ka fɔ la a jala k'a fɔ bɛnkɛra min kan ni sɔn kɛra o ma ko marifatigi kɔrɔw n'o ye kɛlɛcɛ kɔrɔ ninnu ye o maa 26 ɲɔgɔnna olu bɛna ta k'olu don an ka armée la ko olu la a bɛ tila 2 ye maa 13 olu ka baara yɛrɛ o bɛna daminɛ min kan ka kɛ san 2 kɔnɔna la ka daminɛ san 2023 ka taa kuncɛ a san 2024 la a jala k'a fɔ o de kɛra hakililaba yɛrɛ wuli kɛra min kan n'i ye jateminɛ kɛ ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛna sigi ka a ko jateminɛ u nɔfɛ o ye commission dɔ ye min bɛ yen ni o yɛrɛ bɛna jateminɛ kɛ fana k'a lajɛ hali n'a sɔrɔla kɛlɛcɛ kɔrɔ minnu filɛ nin n'a bɛ se maa 26 ma yɔrɔ finitigiw de don finitigi minnu bɛ yen n'olu bɛna bila an ka kɛlɛcɛw kɔnɔna la ɲɛmɔgɔw fana bɛna ye a ko hokumu kɔnɔna la n'o ye finiti ɲɛmɔgɔw ye minnu bɛna bila jɛkulu ɲɛma n'o ye chaîne de commandement ye ko o jɛkulu in bɛna sigi k'a lajɛ ayiwa maa minnu bɛ yen n'o bɛna sɔrɔ ni kɛlɛcɛ ninnu kɔnɔna la ka se ka o larawe jɔni ni jɔni de ka kan jɔni ni jɔni de kan ka bila nin baara la o jɛkulu in bɛna o baara kɛ min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye Mali premier ministre ale kɔni ka fɛlɛ kɛra mun ye a ko bi danaya de ka ɲi nin bɛnkan sɛbɛn in lawaleyali baara la n'a ma ɲɛ ko bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ bila la fo ka n'a bila bi la ayiwa a sen tɛ ka lawaleya i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na k'a ka kan danaya de ka tɛmɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra gouvernement ye o kɛra ayiwa banbaci jɛkulu kɔrɔw ye minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na o kɛra médiation internationale ye o bɛɛ k'a lajɛ ka danaya sabati n'o tɛ ayiwa a ko bɛ sɔn ka kɛ donna bɛ fɔ a jigi kɔ n'a ma ɲɛ ko bɛ kɛ min ye ministreso min bɛ yen n'o bɛ ayiwa réconciliation kunna ani bɛn ni kelenya o ɲɛmɔgɔya bɛ colonel major Ismaila Wage bolo ayiwa gouvernement kɔni ka fanfɛla la o bɛna baara bɛɛ to colonel major Ismaila Wage bolo ale ka se ka baara nɔgɔya ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu da bɛ ko in na kɛrɛnkɛrɛnnen la Algérie jamana o ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan yɔrɔ a jala k'a fɔ ko in tɛ se ka taa Algérie kɔ sabu bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ bilala Algérie jamana de kan ka na laban Mali la yan u ka ambassadeur min bɛ Mali la yan u bɛna lajɛ ayiwa kalo yɛrɛ bantɔ kalo kura min filan kɔnɔ n'o ye utu kalo ye u ka sɔrɔ ka sigi kɛ n'o ye comité de suivi de l'accord de paix yɔrɔ o kun jɔra ka se ka hakilabaw ta min taara nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ka se ka a don ba la o de ye kunnafoni ye lesɔrɔ ye min fɔ limana o mana bɔ yen nɔ Mali gouvernement ye a kandigɛ da jira jagokɛlaw la sabu n'i y'a jateminɛ kabi embargo min n'o tun bɛ Mali kan ayiwa embargo min ni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ da o kunna k'a fɔ k'o de ye Mali gɛlɛya sababu ye foyi tun tɛ se ka san a waati la i ma n'i bolo da fɛn fɛn kan i b'a sɔrɔ o ka gɛlɛn ko nka lesɔrɔ ka fɔ la embargo wulilen limanaw kana se bi la dɔ de farala an ka jagofɛnw sɔgɔ kan yɔrɔ i tɛna fɔ k'o ye embargo kɔni nɔ ye gouvernement de ye o jateminɛ ye jamanadenw caman bɛ yen minnu ye gɛlɛya sɔrɔ o la n'i kun taara Gwa o Gwa kɔnɔna la Gwa ɲɛmɔgɔw b'a f'i ɲɛna ko e ko Mali gouvernement tɛ ɲini ka na dɛsɛ jamanadenw kɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ n tɛ san sɔngɔ o dalen don hali ni dɔrɔmɛ 5 fɛn n'i ko i b'o san limanaw n'u m'a f'u ɲɛna k'o ye 20 ye u bɛ dɔrɔmɛ 10 fara o kan k'o de kɛra gɛlɛyaba ye an ka jamana kɔnɔ kɔsa in na embargo yɛrɛ wulilen gouvernement ma sigi k'a bolo da sen kan
aywa min ye conseil des ministres balalen min no kɛra aywa o kɛra sababu ye ka hakilila dɔw ta Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin jagokɛlaw ma an ka jamana kɔnɔ yan a jarala k'a fɔ ministre min bɛ yɛrɛ n'o ɲɛsinnen don jagoko ni usine kow ma Mahamoud Ould Mohamed ale ye ɲɛfɔli min kɛ an ka jabaranisoba la télévision nationale a ko conseil des ministres extraordinaire min kɛra kari tɛmɛnen na a ye misali di sugaro yɛrɛ sɔngɔ kan a ko a bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ ko sugaro min bɛ yen n'o bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na Mali la yan a fɔra ko ka feere dɔrɔmɛ 120 dɔw tun bɛ k'o feere dɔrɔmɛ 160 Mali kɔnɔna la yan a don jarala k'a fɔ ko ayiwa embargo min tun bɛ an kan ani UEMOA ni CEDEAO ye gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan a waati la Mali gouvernement kun ye miliyari 14 de ta k'o di jagokɛlaw ma a ye nin ta aw k'aw yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye balo fɛn fɛn bɛ don a k'a da nɔgɔya jamanadenw ma nka a yɛrɛ k'a fɔ o miliyari 14 dira jagokɛlaw ma dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni ye wari minɛ u y'a kɛ cogo min na maa kɔni t'a dɔn nka min ye ayiwa fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ don jamana kɔnɔna la misali taara sugaro dɔrɔn de kan n'o tɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'o bɛ don an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ka gɛlɛn gouvernement y'a ye k'a fɔ sa nin tɛ se ka to sen na jamanadenw kɔni bɛ ka muruti farida min ye baloko ye a bɛ ka gɛlɛya o de la jamanakuntigi yɛrɛ colonel Assimi Goïta ale ye jɛrɛ dɔ boloda kari tɛmɛnen Kuluba conseil des ministres extraordinaire n'o ye ministre ka laadala ɲɔgɔn ye balalen don k'a fɔ ayiwa nin gɛlɛyaba min filɛ jamana kɔnɔ a tɛ se ka to sen na fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la f'u ka se ka siri a dan na o de la gouvernement ko a ye sɔngɔ da ayiwa feerefɛnw kan feerefɛn minnu bɛ yen ni bɛɛ b'a sɔngɔ dɔn wa a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna k'a bila diɲɛma ka bolo kan bɛɛ y'a ye jagokɛlaw u ka a labato o de la ko u bɛna fɛɛrɛ minnu tigɛ sa n'a fɔra k'a fɔ i ka nin dabila n'i m'a dabila i ni ɲangi min ka kan o n'a ta ka da i kan a jala k'a fɔ don nataw la ko numéro dɔ bɛna bila o bɛna bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bolo kan o numéro in n'i kɔni sɔmina maa o maa la k'a fɔ ko sɔngɔ kofɔlen min ni gouvernement y'o di ko jagokɛlaw bɛ ka tɛmɛ o kan i ka weleli kɛ ayiwa fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ o la o na sɔrɔ o la o mana bɔ yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛli o fana bɛna bonya kosɛbɛ an ka suguw kɔnɔna la ani jagokɛyɔrɔw la wa fana ko brigade dɔ bɛ yen n'o ye brigade de contrôle ye minnu bɛna sigi sen kan ka sɔngɔ yɛrɛ kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔna la yan wa ko finitigiw olu fana bɛna cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ limanaw ka se ka min ye nin sɔngɔ kofɔlen minnu n'o dara an ka jagofɛnw kan ka se k'a kɔlɔsi ko n'o tɛ n'a ma kɛ ten a kɛn bɛ sababu ye jagokɛla dɔw bɛ yɛrɛ sagokɛ de kɛn bɛ olu taabolo ye n'a fɔra k'a fɔ a ye dɔ bɔ fɛnw sɔngɔ la gouvernement b'a subventionné ka miliyari caman da a kan k'a fɔ a ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔ na o kɛn bɛ sababu ye dɔw yɛrɛ kɔni tɛ kuma yɛrɛ mɛn fiyewu min ye Baba B Kulubali ale de ye nin fasiri kɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon an bɛ don a kɔnɔ limanaw Nouvelle Horizon kuma damadɔ b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye a jarala k'a fɔ ko bamanciw y'u ka ayiwa kɛwale kɔrɔ lama kokura n'o de ye ka taa bɛn an ka kanw ka finisigiw dagayɔrɔ o ye ɲɔgɔnna waleya dɔ kɛra T-Site mara limanaw min ye groupe état islamique au Grand Sahara n'o kama ko AIGS ale de filɛ nin ayiwa Mali armée ka dagayɔrɔ min filɛ nin T-Site a kɛra kari yɛrɛ tɛmɛnen ayiwa wuladayan fan fɛ a jarala k'a fɔ bamancia wale a kɛra sababu ye maa 11 ɲɔgɔnna olu de ni tora a la nka maa 11 n'i y'a tila maa 2 o ye civil ye maa 4 ayiwa o ye Mali finitigiw ye maa 5 o ye terroriste ye olu fara a jarala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi limanaw min ye ayiwa ko maire dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ n'a fɔ olu ni tora a ko in na Nouvelle Horizon ka fɔ la ko maire dɔ bɛ yen n'o ye élu local dɔ ye min n'a tɔgɔ ye ko Iyas Aga Kago ale ye maire ka dangan filanan ye T-Site ko bamanciw ye ale bɔnɛ a nin na limanaw min ye ani plateforme des mouvements du 14 juin a n'olu ka surun kosɛbɛ coordination des mouvements de l'Azawad fana ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko maire ka dangan fɔlɔ n'u kama ko Abdul Malik Aga Ana k'u y'ale jaso ka taa ni ale fana tunna nin b'a yira k'a fɔ kunnafoni labanw na limanaw bamanciw ka bi min ye Mali kan min filɛ nin T-Site nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye sabu groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ale de ka baaraw ye nin ye wa k'u bɛ waleya in kɛ waati minnu bɛ yen a dɔnnen don u yɛrɛ fɛ o ye karidonyaw ani jumadonyaw sabu o b'a sɔrɔ maaw basigilen don walima dɔw ta bɛ seli yɔrɔw la k'u b'u den de ka nin walejugu ninnu kɛ limanaw an b'o o la waati min na
ayiwa kunnafoni bɔra ka bi k'a fɔ bi bɛ ko Mali bɛ sɔn ka minɛn kura dɔw sɔrɔ n'o ye pankuru dɔw ye u ko minnu ma ko aéronef Nouvelle Horizon ka kuma la a ko aéronef 6 ɲɔgɔnna n'o ye avion de chasse ye pankuru minnu bɛ yen n'u bɛ pan sanfɛ limanaw ka maaw bamanciw gɛn ka t'u ɲini f'u dagayɔrɔ labanw na ko 6 bi tarata utukalo tile 9 olu bɛna jira maaw la ayiwa aéroport Modibo Keita la n'o y'an ka pankurujigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Baba Modibo Keita la Nouvelle Horizon ka fɔ la a ko accord bɛna kɛ duru ni bala o tali yɔrɔ ye ayiwa jamanakuntigi ale na ye kɛnɛ kan premier ministre Choguel Kokala Mayiga na ye kɛnɛ kan min ye CNT ɲɛmaa ye colonel Maliki Diaw ale fana na ye kɛnɛ kan ka taa se an ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔba o ka ministre colonel Sadio Kamara ani maaba caman limanaw ko na ye kɛnɛ kan Nouvelle Horizon ka fɔ la a ko duru ni bala o min bɛ ka taa ni avion 6 in nani la an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko nin na kɛ sababu ye an ka finitigiw ka sanfɛ kɛlɛ ka fangaba de don o la ko kunnafoni min bɛ ka di a ko la an ka faamaw fɛ jamanaw ko a bɛ n'a fɔ u bɛ ka jamanadenw de kulonkɛ kɛ nin ko in na dɛ ko a don ni kulonkɛ tɛ jɛ jamana min bɛ yen bi n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔna la jamana min bɛ yen bi n'a ni jugu dɔ bɛ kɛlɛ la jugu min yɛrɛ ma se ka dɔn fiyewu jamanaw an ka finitigiw a bɛ fɔ o ma de ko la grande miette maa minnu bɛ yen n'u tɛ kuma u bɛ baara de kɛ ni baara kɛra jamanadenw na a nɔ ye nka ka o ko kɛ bi dunu ni bala talen don ayiwa filiw bɛ ka fiyɛ tɛgɛrɛw bɛ ka fɔ ko an ka minɛn dɔw bɛ na n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye ni maa ni jugu bɛ kɛlɛ la n'i ka kɛlɛkɛminɛn yira a la yɔrɔ a bɛ n'a fɔ i y'i ka sendanya kɔni yira o yɔrɔ la ko sango minnu bɛ yen ni olu bɛ ka kunnafoni di bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye video manu n'a ɲɔgɔnnaw ye olu de bɛ ka kunnafoni yɛrɛ di wa olu de ye a maaw ye bi minnu bɛ wele ka taa ko kɛnɛ kan jamanaw olu de b'a kunnafoni yɛrɛ fanba di Nouvelle Horizon ka fɔ la nin ye kojuguba de ye wa nin man ka kɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ yen n'o o sigi bɛ sen dɔ kan sen min bɛ yen a bɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔna la kɛlɛ min bɛ yen a t'a dɔn kɛlɛ in dun n'a fɔra de i ni jugu bɛ kɛlɛ la i b'i jugu dɔn i bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ a kama nka e yɛrɛ t'a dɔn i jugu ye karisa ye i jugu ye maa min ye bamanciw dun limanaw u fana bɛ kunnafoni lamɛn de ni an ye nin kunnafoni di k'a fɔ an ye nin minɛn in sɔrɔ an ye nin minɛn in sɔrɔ u fana bɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ limanaw ka taa ayiwa u ka kojuguw kɛ ala dun k'an kisi o tɔɔrɔ ma min ye Nouvelle Horizon ka fɔ la o de la ko maaw y'a ye kɔsa in na bamanciw hali n'a sɔrɔla an ka armée ale bɛ ka dadigi kɛ u la ko nka u fana sigilen tɛ dɛ kuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ u taara walejugu dɔ ta ka ɲɛsin ayiwa an ka kan dɔ ma walima yɔrɔ wɛrɛw ma an bɔra ka min yɛrɛ lakale ale Nouvelle Horizon kelen in na o y'o la misaliba dɔ ye kunnafoni k'a di fan bɛɛ fɛ Mali finitigiw ka koɲɛ la jamanaw a sera sa dɔ ka bɔ a la baara min bɛ kɛ ka kɛ ji jukɔrɔla la a kana kɛ kuma bɛɛ ka taa ko ta k'a da lɛfɛ kan diɲɛ bɛɛ k'a ye walima an juguw yɛrɛ k'a ye ko bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ Mali armée a fanga la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi armée dun bɛ ka baara min kɛ jamana o de ye kunnafoni yɛrɛ ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la ni o bɔra yen an bɛ don l'indépendant kɔnɔna la a kumana jamana l'indépendant kumana a ko cadre d'échange ni o ye cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques ni ye jɛkuluba ye politique tɔnw kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkuluba min kɔnɔna la jamana u ka hakilila la ayiwa kalata min bɛ yen n'o bɛ k'i kunda an ka jamana kan don nataw la olu kɔni o ye cikan de di jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ma k'a ladi k'a lasɔmi k'a fɔ a ɲɛna ko a k'i janto kalata minnu bɛ yen n'o bɛ k'i kunda an ka jamana kan olu kɔni sirannen don fɛn kelen ye o ye k'a fɔ kalata ninnu kana taa kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye jaabi minnu bɛ bɔ a la maaw kana taa ban jaabi ninnu ma k'a sababu kɛ mun ye olu sigan bɛ maa min na o ye premier ministre min bɛ yen bi ni politiki ma don ko ale ka kalataw labɛn olu kɔni dan t'a la fiyewu ko kalata bɛ se ka taa kɛ kalata jɛlen ye cadre d'échange maaw a sama senbaw farala ɲɔgɔn kan ka kunnafonidilaw wele juma tɛmɛnen na a bɛnna utukalo tile 5 ma maison de la presse la ka hakilila falen kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na a politiki ko nasiraw ani u yɛrɛ ka fɛla ye min ye ayiwa jamana ale taabolo kan u y'a jira k'a fɔ Mali bɛ danga min na bi a sera ayiwa fara ɲɔgɔn kan o de kan ka boloda wa u bɛ min ɲini jamanakuntigi fɛ o de ye k'a fɔ a ka ayiwa premier ministre min bɛ yen n'o b'a bolo bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye jamana ko u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Choguel tɛna se ka kalata foyi labɛn Mali kɔnɔna la yan ko o bɛ se ka kɛ kalata jɛlen ye sabu olu ka yeli la
akalata nu ni shogel nana ke ka laben e bana ko siga fu itala siga bi do akalata ula wa mi a jabi we olu tina ke jabi nyuma wi cadre de change ma ko olu ye shogeli tamase mi ba bulu tamase inte dore ka mau farafara ka do fusa doye ka minu yere ba koro minu ba kerefe olu ka siga se soro ale yɛrɛ ka politique tɔn maa t'a dɔn kalata minnu bɛna kɛ n'o ye conseil kalataw ni député kalataw ni jamanakuntigi kalataw ye a yɛrɛ bɛ se ka yɔrɔ furan k'a jɛ cogo min na a yɛrɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o dun ye fɛn ye fɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ min ma ko hold up électoral limana o tɛ dɔwɛrɛ ka kalata birisa ɲagami k'a ɲɛsin i yɛrɛ ma ko a ye kuma min fɔ an ka jabaramusoba yɛrɛ sanfɛ ORTM limana min kɛra sababu ye ka dɔ fusaya dɔ ye ko olu cadre d'échange maaw olu kɔni démocratie ye kɛlɛ min kɛ ka bɛɛ don da kelen fɛ bɛɛ ka hakɛ ka kɛ kelen jamana kɔnɔ ko o démocratie kɛlɛ o tɛ se ka kɛ fufalaki ye olu kɔni b'a ɲini jamanakuntigi de fɛ sa n'o ye colonel Asimi Goïta a k'i janto n'a ma ɲɛ ko Choguel Kokala Mayiga de bɛna kalata ninnu labɛn a kana taa kɛ ko wɛrɛ ye jamana kɔnɔ n'o ye politique kɛlɛ ye limanaw min ye indépendant kelen ka kuma la ko babaliba min n'ale bankiba min b'an ka jamana kɔnɔ ya BMS a y'o ɲɛmɔgɔya kɛ yɔrɔ babaliba yɛrɛ kabi BMS bilala sen kan san 2002 fo kana bila san 2018 na babaliba de tun ye BMS ɲɛmɔgɔ ye o hukumu kɔnɔna la kana bila bila ayiwa babaliba a na kɛ Mali nafolo caman bɛ yen ayiwa o bɛ tɛmɛ nin bankiba in fɛ min ye Mali finitigiw ka minasanko kuma min n'a kuma durula hali sisan a bɛ sen na ministre damadɔ bɛ yen ani ale yɛrɛ babaliba sariya wulilen bɛ u nɔfɛ bi cour suprême y'a jira k'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko affaire des équipements militaires n'o ye paramonte ye limanaw min bɛ tali kɛ babaliba a tɔgɔ fɔlen don o la a fana ye jaabili kɛ o a ko ale babaliba min filɛ nin ye ale ɲininkara ayiwa gafe min bɛ yen ni sɛbɛnnikɛlaw la n'u k'a ma ko rapport ko ale ma deli ka o rapport kelen k'a fɔ de k'a ye yɛlɛmani don o kɔnɔ walima ayiwa k'a fɔ de ko o sɛbɛn fɛn min n'o dara ale ɲɛkɔrɔ k'a bɛ ko wɛrɛ kalama o ko la a y'a jira k'a fɔ dossier min filɛ nin n'a kuma bɛ ka fɔ dossier in a bɛ BMS la yen nɔ n'u mago b'a la u ka taa kɔnɔna lajɛ k'a fɔ de ale ye fɛn dɔ yɛlɛma kɔnɔ o kuma t'a la ale kɔni ɲɛ bɛ min na bi baara taabolo sariya yɛrɛ kan ka taabolo min kɛ a ka taabolo la n'o de ye ka sariya bɔ a sira ma i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na maaw bɛ sariya bɛ wuli maaw nɔfɛ cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman k'u sinsin gafew de kan u ka sɔrɔ ka maaw tɔgɔ fɔ sariya ko la n'o tɛ ale babaliba u bɛ ka kunnafoni di cogo min na i b'a ye kunnafoni sira bɛɛ kan ale babaliba tɔgɔ de bɛ ka tiɲɛ i b'a ye n'i taara Mali kɔfɛ sɛbɛnni siraw kan ale babaliba tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ ale yɛrɛ dun t'a dɔn ko in yɛrɛ ale tɔgɔ nana a la cogo min na n'a fɔra k'a fɔ ko Mali finitigiw ka minɛn sanna minɛn ninnu a sanna nka nafolo bɔbaa ye gouvernement ye nafolo bɛ taa bila ale ka banque la cogo di ale tɔgɔ bɛ se ka taa ye o la k'a fɔ ko o nafolo o taara ayiwa k'ale tɔgɔ b'o la tiɲɛ don ale tun bɛ ɲɛmɔgɔya la nka bi in na n'u mago bɛ dossier in na dossier in kelen papier kelen ma bɔ a la u ka taa BMS kɔnɔna la a dalen bɛ yen sugubilo tɛmɛna cogo min na ayiwa a bɛɛ lajɛlen bɛ ale ta fan y'a la ale de tun ye ɲɛmɔgɔ ye gafe a tɛmɛna o y'a sɔrɔ a bɛ ɲɛmɔgɔya la n'o tɛ k'a fɔ de k'a ye ko dɔ kɛ min ma kɛ jamana sago ye ko ale min ni bankiya yɛrɛ baara la i mana ko a bɛ se k'a fɔ bi k'a bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in na k'a yɛrɛ jɛya ni minnu bɛ ka dossier in ka ɲagamini don a la k'a kɛ i n'a fɔ ko ale ka waati la a ye ɲagamini don nin nafoloko in na ayiwa k'u bɛ se ka taa banki in na gafe in dalen bɛ yen nɔ n'o ye dossier in ye ale ka foyi tɛ a ko la ɲagamini ko siratigɛ ninnu na lɛnkanaw yan'an ka l'indépendant bila ayiwa ni kunnafoni fana dira k'a fɔ ko an ka sɔrɔ bosobaw ka soba min bɛ yen n'o kama conseil national de patronat du Mali ko a bɛ n'a fɔ mankan wɛrɛ bɛ sɔn ka wuli ale kɔnɔ don nataw la ni ala ma jan kɛ ko jɛkulu dɔ bɛ yen jɛkulu min bɛ yen ni a kɔnɔna la jɛkulu misɛnninw o 24 ɲɔgɔn na olu de fara mɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ n'i ye CNPM yɛrɛ lajɛ jɛkulu minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan ka CNPM bila sen kan a bɛ se ayiwa jɛkulu 39 ma olu de cɛla jɛkulu 24 farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko
charia dɔw bɛ ka ta charia minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ ka CNPM yɛrɛ a taabolo a charia minnu bɛ yen n'a b'a taabolo sigi sen kan n'o y'a statut n'a règlement ye k'u bɛ fɛ ka yɛlɛma don o la yɔrɔ jɛkulu dɔ de bɛ yen min bila bɛ sen kan sisan n'o ye commission dɔ ye o ɲɛmɔgɔya bɛ Soya Golfa bolo ale de bɛ ka CNPM yɛrɛ baara kɛ yanni bɛn ka kɛ ko la a jarala k'a fɔ utukalo tile 13 natɔ in na u kan ka jɛrɛba dɔ de kɛ n'o ye assemblée dɔ ye walasa ka se ka min ye CNPM a sariyaw a baara taabolo sigi sen kan collectif y'a jira k'a fɔ ko u bɛna yɛlɛmani min don CNPM a sariyaw n'a taabolo la ko o tɛ ninnu ka baara ye o tɛ Soya Golfa n'a ka maaw ka baara ye baara min kun kalifara o la o de ye ka baarakɛla kuraw k'olu sigi sen kan ani mandat min dir'u ma n'o de ye ka CNPM yɛrɛ a bɛ se ka kalata kɔrɔw bɛ se ka boloda cogo min na walasa maakɔrɔ bɛ se ka sugandi ka se ka CNPM ɲɛmɔgɔ kura k'o sugandi o baara de kalifara u la n'o tɛ k'a fɔ de ko ka CNPM a statut na règlement ka taa olu falen ko ma ɲini u fɛ ko wa olu ɲɛ bɛ min daminɛtɔ la nin ye olu ɲɛ bɛ min kolokolotɔ la nin ye o de ye ko maa min bɛ yen n'a bɛ fɛ ka CNPM ɲɛmɔgɔya kɛ bi n'o ye Amadu Di Jaje Sangare ye ko k'ale tɛgɛ ko ka bɔ baara la pewu olu dun tɛna u sigi ka o baara lajɛ kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye reporter ye a bi yan reporter kumana teliya yɛrɛ la limanaw a jirala k'a fɔ Mali dugukolo ko n'i ye ko géomètre minnu bɛ yen n'u bɛ dugukolo suma k'a di maaw ma u kunfɛ k'a sɔrɔ ni u t'a ɲɛdɔn ko olu de ta olu de bɛ ka Mali dugukolo ko yɛrɛ gɛlɛya bi kosɛbɛ maa min ye nin kuma fɔ o ye Sabele Abraham Jara ale yɛrɛ ye cabinet Topo Santer u ɲɛmɔgɔ ye a ko Mali dugukolo ko gɛlɛya bi fɛn 3 don fɔlɔ ye mun ye a ko a ye géométrie comme fɔ nin ye olu yɛrɛ ye jɛkulu ye u ko min ma ko ingénieur géomètre spécialisé ani géodésie ani topographie o ɲɛmɔgɔ don a ye kalan yɛrɛ kɛ école nationale des ingénieurs la a ko géométrie minnu bɛ yen bi olu ka jɛkulu o de yamaruyalen don jamana fɛ a ko olu yɛrɛ bɛ se maa 80 maa 80 ma bi maa 80 minnu bɛ yen n'olu carilen don jamana kɔnɔ olu de bɛ yamaruyalen don ka géométrie baara kɛ nka olu kɔfɛ ayiwa maa caman de bɛ yen min kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ géométrie u bɛ taa dugukolo tila k'a feere maaw ma k'a sɔrɔ nin u ma yamaruya la nka o bɛ min ɲini o ye gɛlɛya ye gɛlɛya min yɛrɛ bɛ se ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ sabu jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ foyi tigɛ nin ko la bɛɛ yen bɛ ka to yen olu géométrew ka jɛkuluba n'o ye conseil national de géométrie ye o sɛnɛ ka hala ka baara kɛ ni géométrie kolo ninnu fɛ k'a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka sariya dɔw bila sen kan wa u ka sigikafɔ dɔw kɛ don nataw la u yɛrɛ b'o baara labɛn na walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn ye nin ko la cogo min na jamana an b'a kuncɛ teliya la ni le soir de Bamako ye soir de Bamako ko an badekɛ min bɛ yen n'ale de bɛ sariya ko ɲɛdɔn kosɛbɛ maître Mamadu Ismail Konate jamana ko a balila ka avocaya baara kɛ Laginɛ jamana kɔnɔ ka sababu kɛ mun ye ko Laginɛ yɛrɛ u ka sariya sow olu de y'a jira k'a fɔ maître Mamadu Ismail Konate ni avocat don barreau de Paris ani barreau du Mali la ko a bɛ ka maa dɔ lafasa n'o ye Guinée premier ministre kɔrɔ dɔ ye Kasori Fofana ko a ka i sen bɔ o lafasali la sabu ko a jira k'a fɔ jalaki min binna kan k'a ye kunnafoni dɔw di kunnafoni minnu bɛ yen ni o bɛ sɔsɔli kɛ article 61 o ye Laginɛ o sariya sen dɔ ye min taara san 2004 min b'a jira k'a fɔ avocat i bɛ Guinée jamana kɔnɔ o i bɛ Guinée jamana kɔ kan o i tɛ se ka kuma dɔw fɔ kuma minnu bɛ yen n'o bɛ se ka procureur min bɛ CRIEF o tɔgɔ la ka se ka jalaki bɛ o kan ko maître Mamadu Ismail Konate a y'o baara de kɛ ko a kan ka maa min lafasa n'o ye premier ministre kɔrɔ ye Kasori Fofana ko a k'i sen bɔ a lafasali la sabu ko sariya minnu bɛ yen article 131 o b'a jira k'a fɔ Guinée sariyaw bɛɛ lajɛlen o bɛ maître Mamadu Ismail Konate a jagoya ayiwa a kana se hali Laginɛ jamana kan k'a bɛ nin baara in kɛ article 133 fana ko maa maa bɛ yen k'e bɛ avocaya baara kɛ Guinée jamana kɔnɔna la n'i bɛ avocat ye jamana wɛrɛ la i bɛna lafasali kɛ Guinée jamana kɔnɔ k'i i k'a lajɛ i k'i sen bɔ a baara la article 134 fana o b'a jira k'a fɔ ordre des avocats min bɛ Guinée jamana kan o ma yamaruya di i ma nin n'a ɲɔgɔnna ayiwa jalakiliw o de bɛn bɛ maître Mamadu Ismail Konate kan min ni avocat don barreau de Paris la ani barreau de Mali la ko a ka sen bɔ
kasori fo fana o lafasali la jamana in fan bɛɛ koyi a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la bi ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye o kuma a k'an bɛn ni Ala sɔnna